an balimaw ani ɲankuma bi an wulila ka se maître Muntaka Tall ma ni maître Muntaka Tall ale ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ni mɔgɔ t'a ko fɔ mɔgɔ ye bilen ka sabula ka daminɛ depuis Mali ka hɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli la fo ka na se bi ma a ye kɛlɛ caman kɛ pour que o yɛrɛma hɔrɔnya o bɛ se ka lakɛrɛnkɛrɛnnenya cogoya min na bi an ka wulikajɔ sera ale ma ka sabula ni élection législative tɛmɛnen na maître Muntaka Tall n'ale ye ministre kɔrɔ ye ani député kɔrɔ ye ale ye fɛn caman fɔ i n'a fɔ i bɛ se k'a fɔ mɔgɔ min kun ɲɛ bɛ bi natɔ la yɔrɔ jan fɛ donc o y'a to bi an wulila ka s'ale ma ka na an bɛna ɲininkali sɛmɛ a la a hakilina ye min ye a ye mun ye depuis kunun ani bi a hakilina ye min ye sini bɛna kɛ cogo di a ka se ka dɔ fɔ an ye o bɛɛ lajɛlen na donc maître Muntaka Tall i ni sɔgɔma. An y'a ye k'a fɔ élection législative tɛmɛnen na depuis a ma se e kun ye wulikajɔ caman kɛ yaasa élection in bɛ se ka bɔ a tɔgɔ kɔrɔ cogo min na ou bien yaasa a bɛ se ka bɔ a ma cogoya min na yɛrɛ donc mun nana n'o hakilina ye i bɛ se ka mun fɔ an ye o ko kan. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. N bɛ aw fo ka lamɛnbaaw fo ka lajɛbaaw fo. Yɔrɔnin dɔ fɔra kuma na fili tɛ nka a lakilenni ka ɲi. Mali yɛrɛ bi yɛlɛma hɔrɔnya ta don min na ne tun bɛ san 3 de la. O kuma na ne jɔyɔrɔ tɛ o la nkalon ma ɲi. Nka an fa ani n mɔkɛ olu fila bɛɛ ils sont médaillés d'or de l'indépendance. A ma kɛ ne ɲɛna. Bon o yɔrɔ la y'a ye. Nka i ka kuma la n y'a faamuya n'i ko yɛlɛma hɔrɔnya i ka bɛ démocratie de ma. Démocratie ta yɔrɔ la i ma fili. Se ye min ye n y'a k'a la nka fɛn dɔ fana b'a la o bɛ se ka bɔ an ka kumaw kɔnɔ. Ala ka masaya kɔnɔ bi na Mali kɔnɔ k'a fɔ démocratie ko k'a ta 1990 ka n'a bila bi la ko mɔgɔ min bɛ yen kabini n'a don fɔlɔ fo bi i bi a ko ɲɛmaaya la a foyi ma k'i kɔ a foyi ma lakali ye i y'a bɛɛ sɛrɛ i sɔnna min ma i sɔnn'o ma i ye min kɛlɛ i y'o kɛlɛ i ka kɛlɛ kɔnɔ min bɔra la o bɔra la i fana ma se min na ni o tora la ka sɔrɔ o man di ye ala barika la ne bɛ o kulu la bi o kuma na ni ɲininkali nana o kɔnɔ an bɛ se ka kuma o fana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ko mun i ko n y'a ɲini vote in a kun ka bɔ a ma wala a ka bɔ a tɔgɔ kɔrɔ mun na don dɔ la n bɔra n y'a fɔ mɔgɔw ye dɔw yɛlɛla n ko Lamini dan ye samafa ye ne se ye diɲɛ fɛn fɛn n y'a kɛ vote in n m'a fɔ a kana kɛ dɛ mais a kun bɛna kɛ waati min na a kana kɛ o la parce que a kun man ɲi jamana ma mun na n ye ko 4 de fɔ n ye ko fɔlɔ min fɔ n ko a bɛna vote kɛ jamana fan dɔw la ka fan dɔw to an dun bɛ don min na Mali kɔnɔ bi an ka laɲini ye mun ye malidenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ nka ni gouvernement yɛrɛ ka baara kɛra ka wolomali kɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ sɔrɔ cogo di o ko an ma baasi tɛ an baara ka kɛ cogo min na o de y'a kɛcogo ani a sariya ye vote ban yanni kalo ka dafa u yɛrɛ wulila ko pankɛra yɔrɔ dɔw kunna k'olu bɛna taa vote kɛ yen nka o tɛ se ka kɛ bilen o i b'i ji bɔ cogo di k'i b'a cɛ munna a tɛ se ka kɛ bilen aw ko a bɛna taa saya ka yɔrɔ minnu na olu votera ka ban ne siranna min ye kun n ko a kana wolomali kɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ a kana dɔ sen bɔ député sɔrɔ la nka sisan n'i ko e bɛ taa maa kelen ɲininka o ka député 2 ta i ye wolomali kura kɛ o donc a b'i n'a fɔ n'i ye wulu feere ka jakuma san i ma taa yɔrɔ la a don n ye kuma 2nan jumɛn fɔ n ko lakana a tɛ jamana kɔrɔ maa si t'a dɔn lakana bi don ka dafa don min na
nka vote bɛ kɛ don min na o y'a sɔrɔ jamana in ka goni dɛ a tun ka gɔn fo ka se a dan na a don hali sɔrɔdasi kanw olu tun wulila ka b'u sigiyɔrɔ la ka taa fara ɲɔgɔn kan ko lakana tɛ yen sɔrɔdasiw bɛ bɔ u sigiyɔrɔ la yɔrɔ min na ko lakana tɛ yen k'u bɛ taa u hakili jagabɔ ka baara kɛ bolo kura ta ka na ni sɔrɔdasiw taara jɔn bɛna lakana kɛ commandant tun taara ka bɔ kiiritigɛlaw taara lɔgɔkaramɔgɔw taara dɔgɔtɔrɔw taara adamadenw wulila ka taa an b'a fɔ ma déplacés mun bɛ yen u y'u jɔ ko lakana in kɔni ko o ko dilannen don k'o ban foyi t'a la Soumaïla Cissé bɛ min bi maa 50 min bɔnɛna kunna sini o bɔra min o fana kɛra kuma lankolon ni ani jamanadenw ni toli a la ka taa se chef de l'opposition ma bi maa t'a yɔrɔ an tɛmɛna tile 70 kan kalo 2 ani kɔ a don ye ko sabanan min fɔ n ko bana bɛ jamana kɔnɔ a bɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ a kunbɛ cogo tɛ anw na ni an k'a yɛrɛ minɛ tɛ an ka nin ko in to yen ni ala nana n'a ka n'a ye ko bana in fiyɛ tɛmɛna an bɛ vote kɛ sɔn ma kɛ o ko ni vote bɛ kɛ k'olu b'u bolo don a fɛn bɛɛ kɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ bana in tɛ se ka cari jamana kɔnɔ olu b'o baara kɛ a don Niger ni Mali tun bɛɛ kɔfɛ nka bi n'i ye farafinna tile 2 bolo ta Mali bilala bɛɛ ɲɛ Sahel jamana ninnu na Sahel jamana 4 na mun na cogo di m'a fɔ n ko vote donna ni bana ye jamana kɔnɔ n ko a y'a cari mɔgɔw b'a fɔ k'i yɛrɛ ni dalilu ye u kana ni dalilu ye k'a m'a cari dalilu ye min ye vote bɛ kɛ don min na maa 5 de tun b'a la an fɛ yen bi maa 1500 tɛmɛna Burkina tun bɛ an ɲɛ ani Niger tun bɛ ɲɔgɔn na ani Mauritanie tun bɛ ɲɔgɔn na an bɛ yɔrɔ jumɛn bi nka an bɛ kɛnɛ min kan bi n da sera o fana ma ka sinsin wala ye vote kɛ ka sɔrɔ an ma vote sariya falen sika si t'a la vote kɔ ye mankan ye Mali kɔnɔ a kana kɛ an bɛ sabali de nɔfɛ bi an bɛ basigi de nɔfɛ a kana kɛ bari n'a ka b'a kɛ bi fura si t'a la namara bɛ kɛ n wulila o waati n ye n kɔ a da Cour constitutionnelle kɔ a la ko ninnu tɛ se ka ninnu tɛ baara in ɲɛdɔn wa n'u b'a ɲɛdɔn u tɛna kɛ ka ɲɛ parce que u ta tɛ u yɛrɛ ye maa min b'u kunna fana o ta tɛ a yɛrɛ ye wa hali o t'a ɲuman fɛ an ye télé ci siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 3 ne kelen bɛ kuma na n b'a la ka min fɔ malidenw m'a faamuya u ɲɛna ko vote ko jɔrɔ don nka maliko de tun don ala ye masɛrɛ ye bolo sinna yɔrɔ min na tile bɔra yen de an bɛ o kɔnɔguwan de la bi n'o ye crise post électorale ye a don ko an ka vote sariya falen fɔlɔ an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw m'a faamuya o nka bi bɛɛ da bɛnn'o de ma n ko nin cour constitutionnelle nin man ɲi mɔgɔw m'a faamuya bɛɛ da bɛnn'o ma komi n dɛsɛra n ko bɛ se min na kɔni n b'o kɛ maa maa bɛ ne ka kuma mɛn i sen bɔ nin vote in na kana taa candidat la kana taa campagne na kana taa a vote la a don u ko ma e ye parti ɲɛmaa ye e ka parti maa dɔw b'a la kama et puis n'i ma député sɔrɔ i b'a kɛ cogo di o de bɛ jaabi fila ne ka maaw bɛ don don min na o y'a sɔrɔ an ma se nin yɔrɔ ma o comme n'a donna a tɛ se ka bɔ u yɛrɛ minɛ nka hali a bɛ don don min na a sɔrɔ n kumana minnu dɛsɛra de k'u yɛrɛ bɔ olu taara nka a sera nin yɔrɔ ma bɛɛ tun jɛnna n'a ye k'u ka sa i kɔ nka u tɛ se bilen liste donna ka ban a don o tuma na an bɛ o kɛnɛ min kan bi maa tɛ se k'a fɔ a balila ne la maa tɛ se k'a fɔ a ma fɔ ye nka diɲɛlatigɛ la i ka tiɲɛ n'a teliyara mɔgɔ hakili ma nkalon don o don nka a bɛ laban tiɲɛ na min bɛ senna a man di n ye dɛ nka n ye malidenw ladi nin ko damadɔ de kama n tun y'a fɔ an ka vote bɔ a tɔgɔ kɔrɔ n ye filanan min fana fɔ a waati n ko CNDD kɛ yɛrɛ kana député sɔrɔ ne bɛ o kɔrɔ dɔn
ka taa malidenw ni tiɲɛ fu ka taa bana cari jamana kɔnɔ ka taa lakanabaliya don malidenw ni na député tɛ yen bi tiɲɛ don nka kunnawolo bɛ yen dɛ o ka bon député ni assemblée ye mun ye an ka tiɲɛ fo ni assemblée ye mun ye démocratie kɔnɔ député dɔw yɛrɛ bɛ assemblée kɔnɔ bi assemblée ɲugu bɛ u la o tuma n'an bɛ démocratie fɛ an bɛ jamana ka ɲɛtaa fɛ fɛn dɔw bɛ an kana don o kɔnɔ. D'accord. I ka kuma kɔnɔna la an y'a jateminɛ k'a fɔ i insistera kosɛbɛ banako kan an y'a ye k'a fɔ bana in a bɛ ka sankɔrɔta an fɛ nin wagati la an y'a ye k'a fɔ aw ye jɛkulu dɔ aw ye fara ɲɔgɔn kan dɔ kɛ o fara ɲɔgɔn kan in na aw ye marche tagama belebeleba dɔ labɛn tagama n'o kɛra vendredi jumadon tɛmɛnen o tagama in na est-ce que d'abord aw ka laɲiniw a sabatira. Bana ko in na fɔlɔ an bɛ nkalon caman na an bɛ nkalon caman kɔnɔ an bɛ baarakɛbaliya kɔrɔ a ko la fana mais hali bana kɔnɔ an bɛ nganamu na gouvernement wulila k'a fɔ malidenw ma se bɛ minnu ye a y'an boloma fara an b'a bila nin kɛsu kɔnɔ n'u wulila o bolomafara ko la jamanadenw ma da gouvernement la i bɛ taa ta k'a lajɛ maa minnu bolo bi gouvernement baara ko la n'a b'i n'a fɔ wajibi don u ma ka nin kɛ ko ministre ye bolomafara di ko chef d'institution ye bolomafara di ko banque ye bolomafara di ko assurance ye bolomafara di ko opérateur téléphonique ye bolomafara di jagokɛla dɔw bɛ yen k'olu ye bolomafara di u dɔnnen don n m'a fɔ u dɔnnen don juguman na dɛ ka mɔgɔw k'u dɔn Mali kɔnɔ n'olu m'a di u bɛ min kɛ ala kuma dili dɔrɔn nka k'a fɔ maliden tɛmɛtɔ filɛ nin ye mécanicien ye a bɛ baara k'a yɛrɛ ye nin ye kalalikɛla ye nin ye avocat ye ten hali nin ye cabinet ministère mɔgɔ ye i t'o maa y'a la o n'o danabaliya bi i kan min bɛ se ka na nin danaya ye i b'o de kɛ n ye nin sɔrɔ n ye nin musaka bɔ a la n y'a ɲini ka dɛsɛ musaka min bɔra a la o ka fɔ o ma se ka fɔ fo bi a ma da o ma nin ko in na gouvernement yɛrɛ ye ala minɛ ka taa sigi k'a fɔ ni marché minnu bɛna kɛ nin bana ko in na o ti tɛmɛ marché tɛmɛsira ɲuman fɛ min bɛ se ka jɛlenya kɛ min bɛ se ka tilennenya don a ko la ni maa min ka di n ye cogo min ka di n ye hakɛ min ka di n ye n b'a ta ka d'o ma maa b'i so boli kɛ i tɛ sigi a nugala kan dɛ fɛn dɔw bɛ yen o ti kɛ an bɛ o kɔnɔ. D'accord. An y'a ye k'a fɔ banako in i bɛ k'i sinsin banako in kan kosɛbɛ hali ka kuma tɛmɛnenw n'aw ka kun yɛrɛ y'a to i n'i ka parti maa si i ye maa o maa b'i kɔ i y'a bɛɛ wele k'u yɛrɛ minɛ élection in na sababu dɔ ye banako ye mɔgɔ caman fana bɛ k'a fɔ ko ni o banako don ko e dun tilala ka bɔ ka mɔgɔw wele u ka taa manifester ko manifestation dun fana bɛ kɛ sababu ye ni ka bana cari ko bana dun ka bɔ jamana kɔnɔ i bɛ se ka jaabi jumɛn d'a ma o la. O fana n'an bɔra nkalon de kan a fɔra ko maliden bɛɛ ye masque sɔrɔ ko mali wari masque bɛ di maliden bɛɛ ma musaka min b'a la o b'a la ka min fɔ ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a mɛn i tɛ se k'i miiri ko hali wulu jakuma ma masque sɔrɔ Mali la jaa masque fana ti maa bolo jo fana ye nkalon ye i b'o dɔn cogo di n'i ma taa o jama kɛnɛ kan fitinin min wele bolo ne taara n'o de ye n ko ne ye maa kelen ni maa fila min n'a t'o bolo n b'a d'o ma hali o fitinin min bolo n y'a san de dɛ a ma di yan n y'a san de masque fɛn min bolo n y'a bɛɛ san de n b'a di mɔgɔw ma n se tɛ minnu na n b'a bila ka taa jama yɔrɔ minnu bɛ yen n taara ni min ye n bolo la ni n taara ko o nkalon kɛ n bɛ mun kɛ yanni bi n'a ma a tɛna maliden ko masque t'a bolo la e ye journaliste ye a lajɛ. Donc an taara bɔ nkalon kan ye o fana ti maa bolo ma di nka kuma bɛ yen don o don dɛ maliden kelen masque kelen
ne ma se ka masi kelen ta ka di jamanadenw ma lakana na e bɛna se ka mun kɛ jamana ni jamanadenw masigi ni kelen an filɛ kuma na ne ka masigi bɛ n bolo an tun ka fɛn fɛn kɛ ni bana in kun bɛ la an tilala o bɛɛ la n ye masigi bɔ ka kuma n'an tilala sisan n b'a dun n ma ban masigi ko ma ko nka n kun t'a dɔn o fana ye nkalon ye. D'accord. Donc sisan ni i ye i ka kumaw ta k'a lajɛ n b'a ye k'a fɔ fɛn caman bɛ fɔ fɛn caman bɛ yira mais u tɛ lawaleya u tɛ b'u sira fɛ. Donc a caman ye effet de communication dɔrɔn ou bien effet d'annonce dɔrɔn ye kuma mugu dɔrɔn ye pour que mɔgɔw bɛ se k'u hakili sigi cogo min na mais an bɛ se k'a dɔn maître e bɔra o kalama wagati jumɛn e bɔra a kalama wagati jumɛn ko caman ye nin ko ninnu dɔrɔn de ye ka mɔgɔw pour que mɔgɔw bɛ se ka lafili ani tiɲɛ tɛ kelen ye e bɔra o kalama wagati jumɛn parce que n'i y'a jateminɛ k'a fɔ a lajɛ mɔgɔ caman b'a fɔ ko parce que aw tun bɛ gouvernement na aw tun bɛ IBK ka gouvernement na ko aw bɔlen o la ko minnu kɔntannen tɛ minnu diminen don k'olu de fagalen filɛ nin donc ka ko ka nin kɛlɛ kɛ donc an bɛ se k'a fɔ e bɔra o kalama wagati jumɛn ko problème ye IBK yɛrɛ de en quelque sorte. N'i ye maa ye a bɛ ko fɔ la a tɛ min dɔn ka na dimi a kɔrɔ ka na jigin a la a ɲɛfɔ a ye ne ka dimi ko n bɔra gouvernement la n'i t'a dɔn i b'a fɔ fanga yɛlɛmani baara fɔlɔ-fɔlɔ min donna jamana kɔnɔ kulu jumɛn bɛna sigi min bɛ jamana mara yanni kɔsafɛ votiw cɛ kulu min sigira kulu bɛɛ ɲɛ ani kulu bɛɛ sanfɛ o qui est comité de transition pour le salut du peuple CTSP a ɲinina mouvement démocratique mɔgɔw fɛ bɛɛ ka i ka ɲɛmaa fɔlɔ bila ka na a la nin yɔrɔ in lamɛn bɛɛ y'i ka ɲɛmaa fɔlɔ bila ka taa la maa maa donna CTSP la i ka ɲɛmaa fɔlɔ de donna ka t'i jɔyɔrɔ fa fo kulu kelen maa min ma ye a la o kɛra Muntaka Tall ye a don kama Amidu Jabate ani Modibo Jakite n y'olu de bila ka taa Seni jɔyɔrɔ fa ni fanga diya n ye koyi fɛn min bɛ gouvernement sanfɛ maa bɛ ban o la gouvernement nana sigi o kɔfɛ gouvernement de transition an ka kan ka maa dɔw bila ka don a kɛnɛkan ta n'a sokɔnɔ ko o bɛɛ b'a kɔnɔ ne ma an ye cɛ bilen Daramɛ de bila ka taa o de taara Seni jɔyɔrɔ fa o don an nana b'o la ka don vote la vote kɔnɔ u ko Adama Gaïna nka kabini o waati nkalon ni danbara donna vote ko la an ko vote in kɛcogo ma ɲi an ma jɛn n'a ye ninnu ye min kɛ k'a fɔ a tora olu de ta la an y'a ye an ye sira min yira Malidenw na o y'a bila ka sisan o tuma anw tɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa o tiɲɛni tɔ kɛ u nana ni sɛbɛn ye ko PSPR parti signataire du pacte républicain n'i y'i bolonɔ bila o la i bɛ don gouvernement la u nana n'a ye Seni ko an jɛna a ye taa n'a ka sɛbɛn ye aw tɛ don gouvernement la a don n'a kun siɲɛna jɔn fɔlɔ bɛ don ne de tun bɛ don wali mɔgɔ bila ka taa n nɔ la ma don fanga nana gɛlɛya u bolo u kɔnɔ gannen u sera an ma Adama kɔnɔ gannen sera an ma anw de ye nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ nka a tiɲɛtɔ don dɛ a bɛna kɛ segin bɔ ye a ye na halisa an k'an bolo ɲɔgɔn ma an ka don a ka n'a bolo fara an ta kan an ka jɛ ka baara kɛ an ko ni o yɔrɔ de don ni Mali ko don aw yɛrɛ nana fɔ an ye ko a dɛsɛra ko a tiɲɛna an bolo an ka jɛ ka Mali dilan an ye maa saba de ka don gouvernement la o y'a sɔrɔ u dɔw dɔ sara minɛ ko ne ka don ko ne cɛ jɔn ni jɔn taara Yoro Jakite Abdoulaye Diop Amidu Jabate
ne ma du gouvernement la munna ne ko ne taara député ya nɔfɛ Segu ka dara ne na k'u ka danaya ta ka dan kan u ye n bonya ne tɛ b'u ka bonya kɔnɔ n tɛ b'u ka danaya kɔnɔ ministre fanga ka bon ni député ne b'o dɔn donc olu tun bɛ ne sanfɛ ni ministre ya diya kun tɛ n t'a fɔ n bɔra député ya la n m'a kɛ kɔsa fɛ an ye ministre 4 wɛrɛ ka taa Njayibaw la ka na Modibo Kajogoro Sina Dr Amadou Baba Sy bɛɛ taara gouvernement la nin bɛɛ la ne ko ne bɛ assemblée kɔnɔ yan a ye to n ka bonya ni n ka danaya kɔnɔ san 25 n bɛ se ka don ministère la n ma don n m'a fɔ a ɲɔgɔn caman tɛ diɲɛ kɔnɔ nka n'u bɛ maa dama min dɔn a la u k'a fɔ an k'a mɛn tɔnɲɛma i bɛ fanga ɲini san 25 a bɛ f'i ye nin na i b'a fɔ ayi ne jɛna n nana don san 2017 n donna kan jumɛn kan minnu y'a fɔ u bɛ balo la Mali dɔgɔli ko tiɲɛna an dɛsɛra an dalen b'a la ni e y'i bolo don a kɔrɔ i bɛna se ka dɔ k'a la vraiment n tɛ gouvernement ko la n tɛ gouvernement ko la na ne nacogo filɛ gouvernement kɔnɔ n ye san 3 k'a kɔnɔ n bɛ bɔ lɔgɔli karamɔgɔw ka ministère la don min na n ye min kɛ ani n ma min kɛ n ye sɛbɛn bɔ nka k'a fɔ san baara ka kɛ k'a ban fɔ k'a fori gɛrɛ kuma kɛ hali journée blanche ma kɛ k'a fɔ année blanche a daminɛna o de la o a sɛbɛn bɛ yen maa m'a fɔ nkalon b'a kɔnɔ maa m'a fɔ ko bilalen bɛ a kɔnɔ n bɛ Ala fo k'a barika da n y'a fɔ sɛbɛn fana kɔnɔ n ko ne kelen ka baara kɛ ne n ka cabinet école karamɔgɔw syndicat écoledenw chauffeur min bɛ sɔrɔ ka na an nɔfɛ garde corps min bɛ na an nɔfɛ an bɛɛ de sigira k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka taa o baara kɛ ne bɔra gouvernement la don min na premier ministre nana Abdoulaye Idrissa Maïga ne bɔra o don ale ye kalo 6 k'a la a man kɛ fana Bube na don IBK ye n wele ne de filila na gouvernement la tuguni n ko ne jɛna i ko sene de bɛ t'olu ɲininka olu ko k'u to yen i ka kuma jaabi filɛ nin ye sisan o tuma an bɔlen de y'a dɔn k'a fɔ ko a man ɲi wa an donbaliya filanan o y'a sɔrɔ an y'a dɔn ko a man ɲi baara an ye min y'a kɔnɔ an kɔni t'anw ka baara kɛ cogo di t'anw ka baara kɛ bolo wa n tɛ jamana ka ɲɛtaa sira ye kabini o don seli ma don gouvernement la k'a sɔrɔ an welela parti welela an ko an jɛna an ma da nin ko in na bilen bari an tun tɛ min dɔn an y'o ye an y'o dɔn sisan maa minnu bɛ nin kuma fɔ n bɛ fɛ ka fɛn fila f'u ye misali fila d'u ma lala u bɛna faamu misali fɔlɔ bɛ jago sira fɛ jago sira fɛ contrat bɛ e n'i ka fournisseur cɛ dɔ b'a to Chine a bɛ minɛn ci e ma e b'a feere ka wari sara aw donna danaya kan nka e y'a ye o bɛ minɛn min ci e ma ani e ye min ɲini a fɛ o tɛ kelen ye wali e ye min ɲini a fɛ a y'o ci e ma e y'a ka nafolo min lasaka a ma a ka minɛn sɔrɔ e m'o ci a ma a bɛ se k'a fɔ aw jɔn ye komi aw jɛra jɛ tɛ fara o bɛ fɔ ni da jumɛn ye mun y'a k'a fara la jɔn jalaki don o de bɛ fɔ a e ye namara kɛ dɛ i y'a bolo fɛn minɛ i m'a ka nafolo ci a ma a e ye namara kɛ dɛ a ko a bɛ min fɛ i m'o ci a ma i dun y'a ka nafolo minɛ k'i min ci a ma i m'o ci jɛ bɛ fara nka o jɛ farali a bɛ se k'a fɔ jɔn i donna nka i man ka bɔ abada n b'o fɔ malidenw ye k'o miiri o la n bɛ filanan f'u ye cɛ ni muso furu kɛ furu bɛ kɛ cogo bɛɛ la adamadenya ni silamɛya yɛrɛ kan ni layiduw de ye an ka laadaw fana na n'o ye adamadenya yɔrɔ ye a bɛ kɛ ka da fɛn dɔw de kan yanni i ka don o fɔra i ye k'o b'a kɔnɔ i donna i
i ye fɛn y'a kɔnɔ min ni o ko jɛgɛjala ni baji ko wajibi i donna i ti bɔ i b'i jari n'i bɛ bɔ i ka bɔ hɔrɔnya n'i jo kan i bɛ ko bɛ ka wasa i kana bɔ nka n'a bɛɛ bɛ nkalon ni janfa kan i bɛ mun kɛ ko munna e bɔra mɔgɔ ka sabali sa i bɛ k'a bɛ sigi don min na san 2013 n ko anw tun ko ko an t'a ka ko la o de y'a k'a kɛra candidat ye o n'i b'a ka ko la i t'i ka candidat ye o ne taara premier tour la o malidenw ko de ma an ti e fɛ an b'i k'a de fɛ e ka kumakan n'i ye cogo n'i ka fɛnw ma anw jaabi i bɛ k'a de fɛ o de la a taara deuxième tour la ne ma taa o la o a bɛna se ka fɔ ne mun na malidenw ye min fɔ i taara o sira fɛ deuxième tour la o ye bagama ye dɛ o ye bagama ye. D'accord an y'a ye k'a fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ko an bɛna kuma lase aw ka o donko bɔli ma donko bɔli min ni a laɲiniba tun ye Ibrahim Boubacar Keita n'ale ye président ye ale ka walan fɛ bɔli in kɔni na an y'a ye k'a fɔ jama cayara kosɛbɛ kosɛbɛ komi aw minnu ye a ko kɔnɔmɔgɔw ye est-ce que aw nimisi wasara fo ka se a dan na an y'a fɔ mɔgɔw ka bɔ kuma min na bɛɛ ni ŋaniya don ŋaniya ɲuman o ŋaniya jugu o mɔgɔw k'a ma anw bɛ siran dɛ ni nin jama in bɔra aw bɛna s'a la wa tiɲɛni tɛna kɛ a tuma o tɛna dafiri o pɔn tɛna kari o dɔw yɛrɛ tile tɛna bɔ sanfɛ ka bin duguma wa ko ayi anw bɛ Mali ko de la Mali tɛ tiɲɛ anw ɲɛna an bɛ mɔgɔw wele an b'u labɔ a bɛ jɔrɔ ni min ye ni Ala sɔnna o tɛ bɔ a la o ma bɔ a la o gouvernement ye communiqué kɛ ko mɔgɔ dɔw k'u bɛ taa sɛbɛnni kɔrɔ ko ni sɔrɔdasiw cɛla ɲɔgɔn na maa ba yiri ka fɔ ka taa se miliyɔn ma n'a fɔra ko maa damadɔ taara fɛn na o nana kɛ cogo jumɛn ye a fɔra conquête bɛ sen na an bɛ o jaabi ye o ye kuma fɔlɔ o kɛra nimisi wasako ye mais an y'a ye fana k'a fɔ an b'o dɔn kami bɛ tɔɔrɔ don min na a tɛ ɲɛgɛn o don anw ye ko min daminɛ a kun bɛ se ka laɲini bɛ sɔrɔ o don nka a bɛ se ka kɛ fana a kun tɛ sɔrɔ o don an sigila ni nin bɛɛ ye parce que an bɛ min ɲini ko fitinin tɛ o anw yɛrɛ b'o dɔn a tɛna ta ka d'an ma fana ko bari a bɔra an da wali k'an cɛ ka ɲi n'o tɛ ne yɛrɛ bolo dɛ anw man kan i bɛ ka démission ɲini yɛrɛ kabi waati jan yɛrɛ ka kan ka fɔ jɔnka la ne ni bonya fɛn fɛn kan malidenw y'o bɛɛ di ne ma ne yɛrɛ kun sigilen bɛ ni min ye diɲɛlatigɛ la ne tɛmɛna o kan malidenw aw ni ce aw ka bonya na bonya bɛ Mande bonya lasegin bɛ Mande ne dɛsɛra président a filɛ aw kɔrɔ a ye maa ɲini min bɛ se anw man kan k'a ɲini dɛ Mande man k'o ɲini ale ka kuma o bɔ a yɛrɛ donc an nimisi wasa nka baara ma ban an b'a kan aw b'a kan est-ce que baara wɛrɛw bolodalen don aw bolo fɛɛrɛ wɛrɛ b'aw kɔnɔ min bɛ se k'a to aw ka laɲini bɛ sabati a caman kulu fɔlɔ min bɔra n'o ye maliden diɲɛ bɛɛ ɲɛfa Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ fɛ n'an bɔ ko kura mɔgɔw k'a fɔ ko ja jama fɔlɔ min bɔra kun y'a ko jaka de ye maliden tɔw bɛ halisa minnu ni tɔɔrɔlen don jɔn ni tɔɔrɔlen tɛ Mali kɔnɔ bi lakanabaliya nganamu yurugu sariyatiw fantanya de bɛ juguya don o don ka taa fɛ kuran tɛ yen kɛnɛya tɛ yen mais min yɛrɛ bɛ digi maliden bɛɛ la du bɛɛ kɔnɔ fo n'a bɔra minnu kɛ mɛ k'i den bila ka taa kalan na kɔfɛ dɛ n t'o ma san tiɲɛtɔ fana an bɛ sigilen ɲɛna mun na ka école karamɔgɔw wele k'a fɔ a ye aw ta ye tiɲɛ ye a bi sariya kɔnɔ nka an t'a di k'aw t'a di mun na k'a t'an bolo ka di u ko n'a t'aw bolo ka di anw bi jɛngɛ nka an ɲɛ b'a la ko min t'a bolo ka di a b'a la k'o tila aw ni ɲɔgɔn cɛ a b'a la k'o tiɲɛ a b'a la k'o dun cogo don aw ɲɛ b'o la a bɛ se ka fɔ de ko a ti aw bolo
mɔgɔw denw n'u mɔdenw olu bɛna to o nganamu ji la o gɔngɔn kɔnɔ a ka gɛlɛn malidenw tɔɔrɔ la wa anw ɲɛ t'a la ko bɛ se ka kɛ malidenw na min ka jugu ni min bɛ sen na ye an ka laɲini sinsinlen d'o de la a tɛ se ka juguya ka tɛmɛ nin kan a tɛ se ka tiɲɛ ka tɛmɛ nin kan wa ne yɛrɛ bɛ ɲininka nin ko kelen de la ni nin ko tora sen na san 3 tuguni tɔ jumɛn bɛna to mali ko la an k'o kuma fana fɔ ɲɔgɔn an ka ɲɔgɔn ɲininka o la. D'accord. An y'a mɛn k'a fɔ tile fila laban in na i n'a fɔ ko wulikajɔ dɔw bolodara communauté internationale fɛ ni ka parti fila bɛɛ lamɛn yaasa bɛɛ bɛ se ka k'a ko la cogoya min na an y'a kuma mɛn k'a fɔ ko assemblée destituée ko kuma b'o la ani cour constitutionnelle ko kuma b'o la est-ce que bi aw bɛ yɔrɔ min na est-ce que ni assemblée destituée ani ka cour constitutionnelle supprimée ou bien ka réformer ka ou fana destituer est-ce que o bɛ aw ka est-ce que o b'a to aw ka aw ka bɔli ninnu bɛ dabila bɛn bɛ se ka sɔrɔ a la n'o kɛra. E ma kuma faamu an ko i bɛ k'a dɛsɛra ka minɛn jigin an m'a fɔ assemblée dɛsɛra o an ko da assemblée yɛrɛ kuma bɛ ka kɛ yen cour constitutionnelle kɔni maa sɛbɛn t'i da don kuma na mali la bi bilen yɛrɛ donc anw tilalen n'olu kow la o ni assemblée in kɔni tɛ ni cour constitutionnelle kɔni tɛ donc o tɛ se ka kɛ tɛrɛmɛlika ye wa aw tɛ tɛrɛmɛli la o anw bɛ mali ko de la. D'accord. N'i y'a faamuya sisan komi i yɛrɛ ye sariya lafasabaga dɔ ye an bɛ se ka a dɔn est-ce que sariya b'a yamaruya aw bɛ ka laɲini min kɛ o ka kɛ yan. Sariya b'a yɛlɛma an k'a fɔ i bɛ kɛ i yɛrɛ k'i da k'i miiri k'i hakili jagabɔ i k'a dɔn k'i dɛsɛra i k'a fɔ k'i ye maliden ɲuman ye i k'a fɔ malidenw ma aw ni ce a ka bonya na a ka bonya segilen filɛ aw ma o bɛ se ka kɛ. O bɛ se ka kɛ d'accord caman bɛ fɔ an bɛ taa bolo minɛ k'a tɔnɔ min o an kɔni an b'a yɛrɛ n'a hakili jira ɲɔgɔn na a yɛrɛ ka malidenw ye k'a fɔ malidenw nisɔndiyalen tɛ baara la a yɛrɛ k'a dɔn baara in doni a tɛ s'a kɔrɔ an bɛ n'a dɛmɛ ka doni jigin tan a banna. D'accord. Caman fana sirannen don ko hali ni laɲini kɛra ni IBK yɛrɛ y'a ka démission sɛbɛn k'a di sisan ko est-ce que o tɛna jamana bila crise wɛrɛ kɔnɔ parce que an ka sariya y'a jira k'a fɔ ni IBK y'a ka démissionné na sisan an ka assemblée président n'i ma fili o de kan ka intérim assuré ka élection organisée wagati surunin kɔnɔ donc est-ce que ni o kɛra est-ce que o bɛna problème résoudre vu que aw bolo assemblée fana ma IBK n'a ka régime de ka taa IBK n'a ka régime assemblée b'o. D'accord donc ni o bɛɛ taara sisan est-ce que vide constitutionnel tɛ na. Ni y'o fɔlɔ ye Mali kɔnɔ a minnu kɛra Mali dafiri la n ko Mali tilal'o kɔfɛ IBK ma bɔ vide constitutionnel de la n ko vote tun bɛ yen san 2012 n'a kɛra ale tun bɛ 10% sɔrɔ la n ko vide constitutionnel de nana fɔ ka na o datugu ka na ale sigi ale bɔra vide constitutionnel de la o malidenw ka da k'u hakili jagabɔ dɔɔnin nka anw tɛ vide constitutionnel nɔfɛ anw bɛ Mali de nɔfɛ a k'a fɔ dɔrɔn ne sera an dan na a bɛ dilan cogo min an ka jɛ k'o fɔ ɲɔgɔn ye o de ye laɲini ye. D'accord mais n'a nka k'a kɛ ni maa kelen tɛ Mali tɛ yen ala ye masa ye dɛ o fɔra siɲɛ caman Mali kɔnɔ dɛ o fɔra siɲɛ caman Mali kɔnɔ dɛ transition kɔnɔ mɔgɔw taara fɔ ATT ye u b'a la k'a fɔ i ka min kɛ faama kura ka segin ka na ta ni e tɛ yen maa si tɛ yen Alifa nana manda fila dafalen u taara fɔ a kulo kɔrɔ ka na taa dɛ n'i taara maa si tɛ yen Amadu Tumani Ture nana u taara fɔ o fana ayiwa i filɛ nin ye k'i bɛ taa i tɛ constitution falen n'i taara maa tɛ yen dɛ jɔnkuda nana u ko ma ti dɔ fara transition kan n'i taara i bɛna to ɲɔgɔn ma IBK nana bi bi in na o b'a la ni o tɛ yen mun bɛna kɛ kuma mun kɛra n'i ye Mali dugukolo in sigi i bɛ maaw dalen sɔrɔ yen i
i b'anw yɛrɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ti maa min bɔ kuma tɛ maa kelen. D'accord. N'i ye nin wagati wulikajɔ ninnu jateminɛ i b'a ye k'a fɔ problème fanba bɔra élection législative la ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la cour constitutionnelle ka niveau la est-ce que e bolo komi e ye sariya lafasabaga dɔ ye e bolo cour constitutionnelle ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo di an ka jamana kɔnɔ? Mɔgɔw b'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ sen na ko a bɔra cour constitutionnelle la ayi ani élection législative la ayi élection législative kɛra damatɛmɛ wale de ye o y'a sɔrɔ nin bɛɛ bɛ yen ne m'a f'i ye ko ne y'a kuma fɔ yen n'a ka kɛ donc o kɛra damatɛmɛ wale de ye o don de dan sagora o y'a sɔrɔ nin bɛɛ bɛ yen bɛɛ ɲɛ t'a la o don yɛrɛ dan ma sago dɛ o don de bɛɛ y'a ye k'a dɔn min don mais ne tun y'o fana fɔ n k'aw ma président sigi o ye maa 20 de ye o mais député sigi o ye jamana seleke n'a dogodogo bɛɛ ye ani maa 100 caman a kirisiw tɛ kelen dɛ a ye sabali cour constitutionnelle ka i bɛ ka taa ɲɔgɔn kɛ an ka baara tiɲɛna an bolo Mali bɛ ko an man ɲi o tuma an ka démission filɛ minnu k'u man ɲi dɔrɔn olu b'a fɔ don ninnu ye hakili ɲuman yira koyi o tuma ni bonya ka kan o na retraite ɲuman kɔni sɔrɔ o kɔfɛ sisan n'o sera ka kɛ o kɔfɛ sisan est-ce que hali ni cour constitutionnelle wɛrɛ sigira o bɛɛ bɛ sigi o cour constitutionnelle fana bɛ nin sigi cogo kelen de la est-ce que olu fana tɛna kɛ dɔ ka mara kɔnɔ? a fɔra an ka Mali maracogo lajɛ an ka na den ni a koliji bɔ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ nɔgɔ min bɛ ji la an k'o bɔ an ka jikura k'a la ka den sara n'i ye Mali marabolo lajɛ ɲuman caman b'a la jugumanw fana b'a kɔnɔ an ko an k'a lajɛ ka o de falen malidenw ma deli ka ban o faleli ma nka an y'a ye faleni fɛn fɛn fɔra a bɛ kɛ waati minnu na a n'a bɛ kɛ ni hakili minnu ye i b'a sɔrɔ ko jɛlenw tɛ an tɛ a banna bɔrɔ de kɔnɔ ATT ka révision cɛ ka tiɲɛ o nana o sira de fɛ Alpha Umaru Konare ka révision ka tiɲɛ o bɔra o sira de fɛ a kɛ waati a n'a kɛ hakili sisan an ka waati ɲuman ɲini an ka hakilila ɲuman ɲini an bɛɛ jɛnen don n'a ye k'a fɔ fɛn fɛn mana bɔ bun adamaden de la to k'a jaabi sɔrɔ a la o ni fɛn bɔra daba masala ni fɛn min tilala san 30 o kɔfɛ min ɲɛna a kɔnɔ i b'o sinsin min ma y'a kɔnɔ i bɛ o lakile an b'o laɲini de la cour constitutionnelle bɛ sigi cogo min na bi ani fanga minnu talen to k'a di a ma bi maliden bɛɛ y'a ye hali min tɛ sariya baarakɛla ye ko nin tɛ ko baara cogo ye an ka jɛ k'a dilan D'accord. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen n'i ye Mutakatali yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ don mɔgɔ min ye a ka adamadenya bɛɛ kɛ a bɛ démocratie valeur n'o ye an ka yɛrɛmahɔrɔnya taasiraw ye min b'olu défend kosɛbɛ kosɛbɛ parce que ne yɛrɛ depuis ne bɔra ko kalama fo bi n bɛ politique mɔgɔ kelen min dɔn san o san min bɛ taa présentation de vœux kɛ maison de la presse la o ye ale donc n bɛ ɲininkali min sɛmɛ i la est-ce que ko minnu kɛra laban in na i n'a fɔ minɛli minnu kɛra politique mɔgɔ ou bien mɔgɔ minnu bɛ ka dénonceli kɛ n t'a dɔn ni politique mɔgɔ ou bien activiste minnu minɛli minnu kɛra kɔsa in na Mutakatali b'o olu ye cogo di est-ce que o ni démocratie valeur bɛ bɛn ka ban? I bɛ hakili to bi ka kuma kɔnɔ dɔɔni ka se ka na cɛmancɛ la i ye kuma daminɛ ni min ye yɔrɔ la ne bɛ nin ko in na san 30 mais o kɔrɔ tɛ ne y'a daminɛ k'an to san 50 wali san 60 la dɛ ne y'a daminɛ denmisɛnnin fitinin de san 33 ka n'a bila bi la n ye ko dɔ fɔ o don na n bɛ segin a kan ni san 30 kɔnɔ fɛn fɛn kɛra ka taa bɛɛ lajɛ ni maa min y'a ye ko Mutaka ye kuma fila fɔ wali ka kuma fila fɔ min bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ
wali ka ye nganamu wali ka ye ko kuntana wali ka ye a kɛyɔrɔ la u kana sutura o de la an b'a mɛn u bɛ nɔ don an bɛ nɔ don politiki mɔgɔw caman b'o fɔ n'i y'olu bila nin baara in na san 30 i bɛ ko fɛn caman tɔmɔ u nɔfɛ dɛ an bɛ nin kɛ min y'a kɛ n b'a kɛ ka ɲɛ dɛ mais n y'a kɛ n'a ye fɛn min y'a la adamadenya yɔrɔ kɔni na fɛn dɔ bɛ se ka kɛ n y'o fɔ sisan mais n'i ye nin fɛn dama fɔ n'a y'a ye nkalon na n'a y'a ye nganamu na n'a y'a ye yurugu na n'a y'a b'a tu k'a cɛ n'a y'a bi don jafa la a y'a fɔ mɔgɔw bɛ fɔ dɔ fɔ n panna o yɔrɔ kunna sisan i bɛ ka ta fɔ o kɛra ka minisiri ye i bɛ ka taalen kuma ni ka segu ne jaabi di o n ko a ma a ka nafolo juru tɛ n na a ka politiki juru tɛ n na a ka hɔrɔnya juru tɛ n na n'a min bɛ n na a k'a fɔ n'a min bɛ n na a k'a fɔ nka n'an y'a sɛgɛsɛgɛ ne ta dɔ bɛ sɔrɔ ale la n'a sigira don na ko an k'a fɔ o ye kelen i bɛ hakɛ to i ka ɲininkali filanan panna hakili kunna dɔɔnin minɛni ninnu ne minɛna siɲɛ 3 o ma minɛ ko n ye sonyani kɛ dɛ ma minɛ ko n ye namara kɛ n minɛna politiki ko de la ka taa n dutigilama minɛ ka bɔ n ka kɔlɛ kɔrɔ ka taa n kɛ maa fu ye a minɛni kɔnɔ fana ko ni ko kɛra a kɔnɔ n'a fɔra malidenw ye u b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ minɛni kun tɛ ko an ka taa bila kan 1 na wala o minɛni kun tɛ dɛ ka mali kaso ɲini minnu ka jugu ka taa bila ye n denw bolo bɛ muso bolo u bɛ boli terrain nɔfɛ baroba mɛ radio la a fɔra k'a bɛna taa nin yɔrɔ in na bi dɛ u mɛlɛkɛ nama don dɔ la ko dɔ kɛra su 11 heures ne ye ci bila muso ma ani n denw bɛ Kati u bɛ Kita n ko an y'a mɛn ko n bɛ taa su in na dɛ a ye na gare la n'a ye n ye a ye don terrain kɔnɔ a ka tugu n'a ma n ye a ye segin o kɔrɔ ko taali ma u nana u ye n ye marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ u y'u pan ka don terrain dɔ kɔnɔ ne tɛ bagan kelen kɔnɔ u bɛna ni bagan spécial de k'an bila an sera yanni an ka se jɔ u ye terrain jɔ officier dɔ nana n voir colonel k'i bɛ jigin n ko n bɛ jigin a da kɔ n ye n kun bɔ ɲɛ bɛ sɔrɔ a su kelen na ka yɔrɔ fɔ jɔ bɛ ni marifa ye n ko a ma ko n'a nana n ko sisan ne kelen de bɛ aw n denw bi terrain kɔnɔ san 4 san 5 a kana to u ka fɛn dɔw fa la n bɛ bɔ n bɛ kelen bɛ jigin n bɛ taa n yɛrɛ di aw ma mais a kana tun bɔ ni marifa ye a man ɲi denw ma a ko an t'a kɛ ne se ka da dugu ma u kana n kori ni marifa ye ka marifa danna mɔgɔw ye n dɔn o kuma de n bɛ ala fo k'a barika da parce que n sera min kana n denw sɔrɔ a m'u sɔrɔ n jiginna mɔgɔw ye n dɔn u ye tɛgɛrɛ fɔ Muntaka Tall n ye n yɛlɛma n ɲɛ bɛ n denkɛ kɔrɔbali n'a kun bɔlen do terrain fɛ kuma in fɔra ka gɛlɛn parce que i b'a fɔ nin tɛ ka tɛgɛrɛ fɔ a b'a nɔfɛ donc nin mana kɛ mɔgɔ fɛn fɛn ne b'a dɔn min n tɛ jɛn n'a ye ka taa mɔgɔ minɛ a ma fɛn kɛ hakilila kama a tɛ ɲɛ a ma ŋa kɛ n'a kɛra n b'a kɛlɛ fo ka taa se a dan na ne ye avocat de ye ne ma don avocat la n kun fɛ ne donna avocat la adamadenya lakana kama n bɛ nin kuma in da i bɛ a ma ŋa kɛ n tɛ jɛn n'a ye Je m'excuse. Ah non, c'est...
D'accord. Donc, maître, o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ ɲininkali sɛmɛ la i bɛ se ka mun de fɔ ko in bɛ niveau min na sisan e bɛ se ka mun de fɔ malidenw ye. An bɛ don min na i ko bi sira fila de bɛ malidenw ye ka Mali dafirilen wuli ka a jɔ k'a bila Mali jɔ sira kan hɔrɔnya kɔnɔ bonya kɔnɔ tilennenya kɔnɔ ka malidenw bɛ kɛ kelen sɛbɛn bi bin dɔ kan ka bɔ a la wali ka Mali to lenburubaya la k'a bɛn maa damadɔ dama o sira fila de bɛ yen bi ne bi kɛnɛ min kan bi nin tɛ ne ka kɛnɛ laɲini ye bari anw de ko malidenw ma 1990 a ye bɔ an bi falen kɛ an bɛna ni yɛlɛma ye an bɛna ni Mali wɛrɛ ye an bɛna ni Mali kura ye maaw bɔra anw na minnu taara fɛn kɛ mouvement démocratique bi lagosi fo ka se a dan na nka o kɔnɔ maa dɔw sɔrɔla minnu bɔra mouvement démocratique la k'a fɔ an ti jɛ n'o ye an ti fara kan k'a kɛ kelen mais an b'a kɛlɛ a kɛli la o tuma minnu y'o baara kɛ u m'a kɛ ni mouvement démocratique tɔgɔ ye u y'a kɛ n'u yɛrɛ de ka hakilila n'u yɛrɛ tɔgɔ ye bari dɔw bɔra la olu y'a kɛ dɔw bɔra la olu ko u ma jɛ n'a ye ni o kɛra n'i taara baga mouvement démocratique nɔ la i ye se jira a la nka an ka bɔ an bɛɛ nɔ don la minnu y'a kɛ u dɔnnen don u bɛɛ Mali kɔnɔ u tɛ dogo la an k'u ta u tɔgɔ ma an k'a f'u ye min kɛ n'a ma ɲɛ nka minnu y'a kɛ ka ɲɛ an kana kɛ olu lagosiba ye nkalon kan minnu banna a kɛli ma an kana kɛ olu lagosiba ye nkalon kan ɲuman bi fɛn bɛɛ la juguman bi fɛn bɛɛ la ninnu y'a kɛ k'a cɛ ka sɔrɔ min na fo politiki kuma tɛ se ka fɔ mɔgɔ ye bilen fo n'a fɔra n'a fɔ kojugukɛla ma politiki mɔgɔ nka o tɛ tiɲɛ ye politiki ye mun ye an bɛ se ka jɛ ka jamana dilan cogo ye nka o kɔnɔ ni maa min ɲinɛna ko foroba nafolo ye jangi ye ko ka bin dɔ kan parce que se b'i ye ka tɛmɛ a kan ala ɲɛ b'i la ale ye fɛn bɛɛ sɛrɛ ye foyi tɛ dogo ale la wa i bɛ tila ka ɲininka nin bɛɛ la donc malidenw an bɛ kɛnɛ min kan bi an ka danbe an ka hɔrɔnya an ka kɔrɔta an ka o sira ta ne m'a fɔ ka taa maa si jɔ kɛnɛba kan ka mugu ci a la nka min bɛ se ka min dilan an ka o yira olu la an ka jɛ ka Mali bɔ nin tɔɔrɔ in kɔnɔ Mali ka bon ni ma o k'a fɔ n ye maliden bi diɲɛ kɔnɔ i b'i kun sigi ko i b'i kun kɔrɔta n'a ye fo bɛɛ k'a ye k'a fɔ munna an bɛ se k'o sira ka sira ɲuman ta k'a sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛni ye fana an bɛɛ k'a sigi k'a miiri n'i tilala o miiri la ne ka kan ka mun kɛ n'an bɛɛ y'o dɔn sisan an bɛ Mali ko in dilan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an b'a ye k'a fɔ aw ka wulikajɔ in kɔfɛ minnu bɛ mɔgɔ minnu fana bɛ yen k'olu ye fanga ka mɔgɔw ye olu ko k'olu fana bɛna wulikajɔ belebeleba kɛ juma nata ko ka maa labɔ maa min ka ca ni aw ka maa labɔlenw ye siɲɛ fila ko k'a fɔ ko u bɛ jamanakuntigi dɛmɛ ko ani u b'an ka jamana institution k'u b'olu kɔkɔrɔ e hakilina ye mun ye o la est-ce que o tɛna kɛ a tɛna kɛ i n'a fɔ affrontement. Nin ye kɔnɔgan ko ye ne bolo nin ye dɛsɛkan ye ne bolo nin ye kunsigi ko ye ne bolo n'i b'i fanga la i b'i sinsin fɛn fɔlɔ min kan n ye baara min kɛ jamanadenw ni jamanadenw ɲɛ b'o la n'u ɲɛ b'o la u t'i kɔ bila o de ye fanga ka sinsin yɔrɔ ye ne ba nin kɛra don o don
malidenw b'a dɔn ko ne b'a kɛla don o don o bi malidenw bɔ o bi ne yɛrɛ bɔ nka ni fanga ta laban taara ka kɛ fanga sinamatɔnw ani minnu ma sɔn fanga nin kɔrɔ olu bɔra ne yɛrɛ bi bɔ ne yɛrɛ don ne ye fɛn fɛn la o tiɲɛnen don ne bɔra ye tiɲɛ nka ne yɛrɛ bi bɔ fanga da o ye fanga kelen ka yɛrɛ dɔgɔya dɛ nka a kɔni tɛ o bɛ se k'a kɛ nka ne bɛ fɛn min n'u b'a kɛ u kana kɛ ni sotarama ni karilow ye dɛ u k'a ka position ta ɲɔgɔn a ye na mɔgɔ ka taa mun segin kan u ka essence ni bɔgɔ moto ninnu kɔnɔ ka na mobili min bolo ka bɔgɔ ta i bolo ka na n'a kɛra sotarama ni kari bɔlen dɔ y'a jɛ bari ni fanga bɛ yen ka ban ni se b'a ye ka taa mɔgɔw ta kungo kɔnɔ ka na o ko gɛlɛmaya o tɛ foyi ye o ka kari fɔ kana Bamakɔ i bɛ taa balontan kɛnɛ fa sisan i t'a dɔn ko fiɲɛ wulila nka n'u b'a kɛ n b'u deli u ka kariw to yen u ka sotaramaw to yen u ka nafolobɔba in to yen u kana malidenw b'u ye k'anw ye min kɛ olu y'a yira k'a fɔ o t'u bɔ ti malidenw ko kɛwale min b'u bolo o tɛ bɔli kɛ u ka dumuni b'a kɛra nka n'u b'a kɛ fana u ka siri to yen u kana ten komi anw nana cogo min na ten o ye ne hakilila ye nin ko in na n'o tɛ yamaruya b'u bolo nka fanga bɛ se nin ma yɔrɔ min na o bɛ dɛsɛ yɔrɔ ye. D'accord. Sisan e bolo sisan nin ko in kɔfɛ président kun kan ka mun kɛ est-ce que a kun kan ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ ani aw cɛ yan pour que k'a dɔn aw bɛ min nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la pour que aw fana ka se k'a yira a la ale bɛ se ka aw ka laɲini na sabati cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ degun ye mɔgɔ si ma est-ce que o kun kan ka kɛ ou bien est-ce que o bɛ sen na. Ni dutigi min m'a dontɔ du kɔnɔ a ye mankan ka du kɔnɔ a b'a fɔ n bɛ taa n da ka minisiri bɛ kuma waati a b'a fɔ mɔgɔ ma a ye sabali kɔni hali sini cɛ dutigi min ma i ka du kɔnɔ i tulo bɛ mankan na e dun bɛ du kɔnɔ e b'a fɔ de a ye ninnu dun ka mankan kɛ wa a ye n ka birifini di yan n k'a seri kun datugu wa tari dun bali ka fɔ a ye sabali ni gɛlɛya min b'a la n tɛ cogo la bi sini an b'a fɔ ni ko bɛɛ ka nɔgɔn e ka jaabi filɛ nin yɔrɔ nka dutigi ka gɛlɛya t'i ka so kɔnɔ ka to ka datugu i da la ka climatiseur minɛ k'a fɔ a ye n'an ka sɛ di yan dudenw a ye dɔ k'o la o y'aw kungo ye a ma nɔgɔn dɛ. Sisan an bɛna se an ka interview banyɔrɔ la maître kuma laban jumɛn bɛ e bolo k'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen i kɛra aw ka mɔgɔ ye o i ma kɛ aw ka mɔgɔ ye o n'i ye maliyɛn dɔrɔn. Ala ka masaya kɔnɔ a nana ni a n'a ka se kɔnɔ coronavirus bi diɲɛ kɔnɔ bi minnu kɛlen bɛ k'u yɛrɛ bila ale dabama nɔ la u y'u dan ye nka coronavirus in fana a kɔlɔlɔ b'an bɛɛ kan e ka masque b'i nun na ne ka masque dalen filɛ n'an tilala sisan n b'a don nun na yan'an ka baara daminɛ a ye fɛn caman kɛ o bana fitinin b'a la an t'a ye k'a dɔn min ala de ye o masa ye o kɔnɔ jamana bɛɛ datugu i yɛrɛ dama maa ti bɔ nin yɔrɔ in na ka taa nin yɔrɔ in na bilen bɛɛ ka to i sigiyɔrɔ la nka o kɔnɔ an ye mun ye datugura ka minnu to yɔrɔ wɛrɛ u b'a la an bɛ taa so an ɲɛ b'a la don o don a bɛ fɔ ko avion tugulen don ko avion tɛ jigin a bɛ fɔ nka a bɛ dayɛlɛ sinikɛnɛ maliden minnu bɛ nin yɔrɔ in na maliden minnu bɛ nin yɔrɔ la u bɛ na o kɔrɔ ko o maliden minnu bɛ na caman b'u la nationalité fila b'u bolo datugura b'u dɔrɔn na nationalité b'u bolo caman b'u la passeport 3 ni 4 b'u bolo n m'a fɔ o ma ye dɛ nka o k'o t'u bolo u k'u bɛna Mali la o kɔrɔ ko de n sigilen bɛ nin yɔrɔ la yen ka di n na n ye fɛn sɔrɔ n garisɛgɛ kɔrɔta n'a ye nationalité 2 bɛ n bolo passeport 3 bɛ n bolo nka n'a ganna Mali don o kɔrɔ ko di n bɛ nin misali nin dɛ parce que an b'o kɔrɔ bi Mali 2 tɛ maa si bolo nationalité 2 b'i bolo passeport 2 b'i bolo
du caman b'i bolo yan fɛ o yɔrɔ na fana bi ko caman fɔ politique mɔgɔw kan u ka sow bɛ yen u ka comptes bɛ yen compte tɛ n bolo Mali kɔ kan so tɛ n bolo Mali kɔ kan n ka fɛn bɛɛ bi yan foyi tɛ n bolo yɔrɔ wɛrɛ n kun bɛ se k'a sɔrɔ dɛ n bɛ se k'a sɔrɔ hali bi n m'a kɛ parce que Mali an ka jɛ k'o lajɛ n den ma da ka taa kalan kɛ ni bourse ye donc o Mali kelen min b'an bolo n'an y'o Mali in dilan ka ɲɛ mɔgɔw ɲɛ ka bɔ Mali fɛ anw yɛrɛ n'i ka lafiya Mali ko la o de ye dugawu ye o de ye laɲini ye o bɛ se ka sɔrɔ sira jumɛn fɛ ka n'a fɔ ne kelen ta mara dilan o bɛ bɔli kɛ abada o tɛ se ka bɔli kɛ ne bɛ n ta dilan o ye wajibi ye bɛɛ b'o ɲini bɛɛ bɛ fɛn ɲini bɛɛ bɛ lafiya ɲini nka e kelen tɛ se ka lafiya ka tɔw to tɔɔrɔ la sinon tɔɔrɔbaw bɛ n'i ka lafiya tiɲɛ don n'an y'o bila an kun na ɲɛmɔgɔw bi baara kɛ u yɛrɛ ye u baara kɛ jamana ye u bɛ baara kɛ jamanadenw ye ala k'o dusu d'an ma ala k'o hakili ɲuman d'an ma ala ka an bila o sira kan malidenw mago b'o de la ala sago i sago k'i fo i ka ɲininkali la ka lamɛnbaaw fo k'u barika da ala k'an bɛn ɲɔgɔn na wɛrɛ ma to ba ka sabali ko sago